Salam alaikum. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. An balima maliyɛnw. An b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila, jury chercheur. Donc, m'a ɲini aw fɛ a ka video partager parce que u kɛlen don k'an ka page minɛ tuguni ko infraction ko danba yɛrɛ. K'an ye kuma dɔ fɔ, kuma min n'a ma diya Faransi kulo la. Voilà. Donc, au kama, u kɛlen don ka page audience ka amener. Mais c'est pas grave, a y'a partager. An bɛna don titre fila la. An ye kibaruya dɔ mɛn bi, kibaruya min n'a ma diya an ye, mais siranɲɛ ko tɛ mɔgɔ si kana paniquer. An ka avion dɔ crashera, an bɛna ka na an da don o la. Poutine yɛrɛ ye téléphone bɔ a kulo la bi ka Asimi wele. Révélation baden bɛ yen, an bɛna an da don révélation caman de la. Poutine ye Asimi wele bi n'i y'a ta k'a lajɛ, an ka avion dɔ crashera, an bɛna an da don o sujet fila ninnu na ka a sujet ninnu développer ka kungun ni a ɲɛɲɛ k'a da aw tulo kan. Mais o yɔrɔ la, an ka foli bɛ an ka serifukɛ ye Sheikh Tiyami Ayidara kabako fura tigi. Ala ye serifukɛ sɔn kabako fura la, fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma. Tension, diabète, furudimi, rendimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. O ye serifukɛ ka numéro ye. Donc o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo n'o ye Sheikh Lasana Kanɛ, belebele dalen bɛ Segu. Ka duwawu ɲini a fɛ, a ka duwawu kɛ an ye. Halisa a ye baara min daminɛ kabiri transition daminɛ ka se sisan ma, a ka continuer a la. O de la an b'o de fɔ dɔnnibagaw ka kuma man ca. Lasana Kanɛ folen kɔ k'a ka mukadamu fo Abubakar n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kati ma. O tɛmɛlen kɔ k'a ka kalanden bɛɛ fo. Ni Ala sɔnna ɲina mawuluduba labɛnnen bɛ Sheikh Lasana Kanɛ fɛ Segu, mawuludu belebeleba. Mɔgɔ si kana sɔn ni mawuludu in ka fɔ i kɔ. Donc Segu autorité morale o folen no. Ka Sharafa fo Usman Sherif Madan Ayidara a ka foli bɛ a, Sufi Bilal a ka foli bɛ a, ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga kelen kelen bɛɛ fo kɛnɛ kan dogo la minnu bɛ ka baara kɛ ji jukɔrɔ u bɛɛ folen no. O tɛmɛlen kɔ ka tonton Ivan fo yan fo Espagne ka kangelentigi a layidu tigi ka Segu Tunkara an kɔrɔkɛ Bubu Mabel docteur Ala ye ka se Damangile ninnu ma, Jason Bala Yira ninnu, Jo Bala u ka ca quoi. Donc, je vais vous partager monter puisque la page est signalée. Ou quelle est infraction de ping page. Est-ce que vous voyez? Vous avez une infraction ping page. Donc, malidon, on met dans une situation qu'on a là. Et en de fois, malidon, wallahi, ya akliski. Ayaw akliski, ayaw jigiski. Ça dit, ferme Mali armée bolo, minga jugoni mina ko era tetuni quoi. Mali armée, on a monté en puissance. Est-ce qu'il y a famou? A bora terroriste qu'elle est là, on a monté en puissance. Est-ce qu'il y a famou? Avec jatere Mali ni jamana wera o chela la. Jamana ni jamana terroriste ou comme c'est terroriste ou comme dogon. Maintenant même Mali armée bolo bi ame wakati mkonna la. Avion mi mambula kacha avion bisabay. Mali armée de l'air on a pilote chou anin clé ou be bara la. Ripotou parce que minan de kacha minan kacha. Ore senfɛ an bɛ don an bɛna tila k'an da don an ka potentialité o la o. O de senfɛ malidenw an y'a ye k'a fɔ bi Gawo yanfan na ko 9h wagati i b'a ye k'a fɔ Mali avion dɔ n'a bɛ fɔ min ma Su-25 o Su-25 a taara terroriste de kɛlɛ a taara mission na ka taa goni jigin terroriste kan ka taa jahanama jigin u kan a ye kabako sugu bɛɛ yira terroriste la est-ce qu'il y'a faamu a taara mission min na Aba Kalama a mission réussie avec succès. A cible fin n'a tara kama a cible kelengele bɛɛ détruit. Na hakili b'a la Gawo yanfan ka taa Menaka Anderbugan terroriste kun bɛ ka population ka gɛrɛntɛ de sigi u kan. Kabiri Su-25 in wulila non a ye fa do c'est-à-dire a ye terroriste ka ko de ban quoi. Tellement que a ye terroriste ka ko ban a ye victoire sɔrɔ a ye cible parce que pilote mana taa n'a y'a ka cible atteint diɲɛ kɔnɔ fɛn man di k'a bɔ quoi. Une sentiment de satisfaction maintenant
parce que il tara mission mina il y a abouti il beka segin kana base la donc de retour à seginto kana ka base la iba ya klale a nisodiale a yɛrɛ kun bɛ démonstration na est-ce que y'a faamu a bɛ avion munumunu ta a b'a munumunu ka segin n'a taara kɛrɛ kan a bɛ segin a kɛrɛ dɔ in kan a bɛ ka avion munumunu ka avion manipuler donc i b'a ye k'a fɔ au moment de l'atterrissage baara bɛɛ bannen au moment de l'atterrissage a jigintɔ la a ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a ye difficulté dɔw sɔrɔ o kɛra sababu ye est-ce que y'a faamu avion in a jigin cogo ma yan o de kɛra sababu ye avion a crashera tiɲɛni donna avion na donc o tiɲɛni senfɛ min bɛ armée ka état-major ka communiqué la o ye mɔgɔ 1 ani 8 blessés ɲɔgɔn est-ce que y'a faamu mɔgɔ 1 ani 8 blessés donc i b'a ye avion a endommagera a partie dɔw olu tiɲɛna mais d'abord mɔgɔ minnu banna avion in ko la min tanyara n'o ye pilote ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ suma sebi su don an dalen b'a la tututana c'est-à-dire a tanyara k'a to sira min kan a bɛ taa alijinɛ la directement o dutu kɔnɔ o tɛ an na o ye fɔlɔ ye filanan ye mun de ye malidenw pilote in taara baara min kɛ avion taara baara min kɛ a taara opération de réussi a ma to kɛlɛda la ennemi ka tirement sɔrɔ mɔgɔ ka tirement sɔrɔ a taara mission min na a ye mission de réussi ka taa mission réussi avec succès o kun bɛ ka gɛrɛntɛ ni jahanama min sigi population na terroriste minnu kun bɛ k'o baara kɛ a taara olu bɔ baara la ka taa terroriste bɛɛ yɛrɛ kɛ ka civil bɛɛ détruire civil bɛɛ détruire a natɔ de a jigintɔ i b'a ye k'a fɔ nin problème a ye nin sɔrɔ est-ce que vous voyez donc nin tɛ ban a la avion baden de bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ américains ka F-35 u sɔnn'o ka F-35 ye américains ka F-35 y'i to est-ce que y'a faamu a bɛ reconnaissance la américains ka F-35 mun de kɛra k'a to reconnaissance la i b'a ye a crashera incident dɔw kɛra américains ka F-35 est-ce que y'a faamu n'i y'a ta k'a lajɛ Iran yanfan na u ka F-35 crashera avion bɔra ka bin est-ce que y'a faamu baji la a yɛrɛ ma yan'o cɛ fɛnɛ Iran mara la américains ka drone dɔ delila ka crasher drone bɔra ka bin iranien ye drone récupéré est-ce que y'a faamu hali a ma mɛn faransi ka rafale dɔ a ma mɛn o kɛra faransi yɛrɛ faransi ka rafale dɔ a y'i to vol la est-ce que y'a faamu incident de kɛra u pilote fila bɛ ka ɲɔgɔn suit incident dɔ kɛra u ye télescopage kɛ avion crashera hali Russie ni Ukraine ka kɛlɛ n'an y'a ye Russie ka avion kura dɔw est-ce que y'a faamu u taara kɛlɛ la u segintɔ atterrissage ma ɲa est-ce que y'a faamu avion crashera donc ni mɔgɔ min bɛ piloter domaine dɔn ninnu tɛ ba la est-ce que y'a faamu parce que munna à chaque fois avion filɛ nin i bɛ kalan de ka taa à chaque fois ni avion ye problème dɔ yira o ye enseignement de leçon de bɛ tirer donc problème min y'a sɔrɔ o bɛ fɔ pilote tɔw ye a ka ca ala fɛ pilote tɔw donc n'o fɔra olu ye olu bɛ baara kɛ i b'a ye o problème kelen tɛ u sɔrɔ i b'a sɔrɔ sisan Mali état-major la nin ko kɛra cogo o cogo la u bɛ ka sigi u bɛ ka ko déterminer u bɛ ka cause déterminer fɛn jumɛn de nana ni nin baara ye fɛn jumɛn de ye nin baara provoquer nin baara a sɔrɔla mun de fɛ mun de kɛra sababu ye nin baara kɛra donc n'o kɛra pilote tɔ minnu bɛ yen a ka ca ala fɛ a bɛ olu bɛɛ sauver donc mɔgɔw bɛ ka kuma caman fɔ a ye t'aw da ka sunɔgɔ avion min bɛ Mali bolo a ka ca avion 30 ye est-ce que y'a faamu donc Mali ka avion an bɛ wagati min na a da dɔnnen tɛ ni problème ye nin kelen sɔrɔ l'armée malienne est en mesure k'a ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ dɔrɔn tɛ dɛ Mali bɛ se k'a ka kɛlɛ kɛ wa a bɛ se ka an dafɛ dugu jamana wɛrɛ a bɛ se ka olu dɛmɛ cɛ minɛn min b'an bolo nin minɛn tɛ terroriste kɛlɛ dɔrɔn ye dɛ Mali labɛn de position défensive la à tous les éventualités an labɛnnen don a bɛɛ kama jamana wɛrɛ binna an kan terroristes binna an kan an ye minɛn ɲini nin bɛɛ de kama manamana minɛn t'an bolo an ka avion ka ca i ko marabatiga ni kelen tiɲɛna est-ce que y'a faamu ni kelen tiɲɛna aw kana dimi o la a y'a kɛ to ni kelen tiɲɛna mɔgɔw kana aw kɛ dimi ko ye ni kelen tiɲɛna mɔgɔw kana jɔrɔ o la a baden de bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ m'aw hakili jigin Poutine kɛtɔ ka avion di Mali ma n'a hakili b'a la siɲɛ fɔlɔ la ani 4 avions 4 hélicoptères de combat a bɛɛ bɛ se ka transport kɛ u n'o nana n'a hakili b'a la o kɔfɛ u ni hélicoptère 2 nana n'a hakili b'o la o kɔfɛ tuguni u ye Antonov fa hélicoptère 4 wɛrɛ la ka na n'a ye
o kɔfɛ est-ce qu'il y a faamu u ni radaru nana o kɔfɛ an y'a ye u ye chasseur baden de bila ka na o chasseur mɔgɔ si t'a dɔn nombre hakɛ min b'a la albatrosiw b'a la Sukhoi 25 b'a la mais aw hakili jigin est-ce qu'il y a faamu don dɔ aw delila ka image dɔ ye aéroport bas Senu na u y'a image an y'a ye TikTok kan avion bɛ démonstration dɔ la a bɛ ka jigin a nun kan a bɛ ka n'a bɔra a nun kan a b'i nun tilen aw démonstration ye o ye avion ye anw yɛrɛ kuma deli k'o ye Mali flotte la mais o kɛra aéroport Senu na o b'a yira minɛn bɛ Mali bolo min ka girin Sukhoi 25 ye o b'a yira avion wɛrɛw b'an bolo minnu c'est à dire minnu bɛ Sukhoi 25 yɛrɛ ye wallahi minɛn min yira la na u ye fitinin de yira na minɛn tɔ belebele baden de bɛ bilahi minɛn tɔ baden de bɛ u ye fitinin dɔrɔn a ye fitinin dɔrɔn de ye Mali armée ka avion na wallahi fitinin de yira la o la o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni n'a hakili b'a la hélicoptère Mi-24P ani 35 olu nana Mali ka avion min nana yɛrɛ a bɛɛ ma ban monteli yɛrɛ la a bɛɛ ma ban parce que ni avion banna monteli la a bɛ tila ka taa essai de kɛ a bɛ taa tir kɛ n balimaw hakili sigi aw jigi sigi c'est à dire ni Sukhoi kelen cɛ n'a bila aw kunna avion bɛna low de la yɔrɔ a ye hélicoptère o naani de bɛna n'a ye Sukhoi kelen a bɛ ɲininkali kɛ a lo tɔ bɛ cogo di est-ce que aw y'a lo tɔ ye aw ɲɛ la est-ce que a y'a lo tɔ ye aw ɲɛ la n b'aw ɲininka dɔrɔn o tɛmɛnen kɔ super Tucano 4 ɲɔgɔn o fana bɛ Mali bolo Mali ka avion bi an bɛ wagati min na an b'an da sɔrɔ an bɛ dɔ de fɔ mais sinon a nombre dɔnnen tɛ bi avion min bɛ Mali bolo a tɛ dispositif Barkhane bolo avion min bɛ Barkhane bolo Sahel la bi avion min bɛ Mali bolo a tɛ dispositif Barkhane bolo minɛn min bɛ Mali bolo a tɛ Barkhane bolo m'a fɔ a tɛ Faransi bolo dɛ Faransi o ye jamana bɛɛ mais Faransi ka minɛn min bɛ Barkhane na k'a bɛ Sahel sécuriser minɛn min bɛ Mali bolo a ka ca n'u ka minɛn ye a ka girin n'u ka minɛn ye a b'u ka minɛn ye cɛ maliyɛnw mais min fɔ a ye cɛ Asimu ma manamana labɛn dɛ Sadio Kamara ma an manamana labɛn cɛ u ye minɛn yɛrɛ de d'an ma dɛ o tɛmɛnen kɔ a yɛrɛ y'a mɛn Boumabel da en même temps an ka drone kan ka na on a commandé des drone by acteurs kan ka na Iran drone fana kan ka na ka na Mali flotte ka na a tɔ renforcer a bɛn ala cɛ minɛn min bɛ Mali bolo an bɛ kɛlɛ kɛ wagati min y'an diya c'est à dire minɛn min b'an bolo quoi terrorisme a ka girin terrorisme kɛlɛli ma quoi Mali kɛlɛ an bɛ wagati min na hali ni jamana 5 binna Mali kan bi wallahi Mali bɛ se k'a défendre jamana 5 ka bi an kan bi an bɛ wagati min na an bɛ se k'an défendre minɛn min b'an bolo n'i y'a ta k'a lajɛ sous région ta i k'a lajɛ dɔrɔn an ka G5 Sahel ta i k'a lajɛ aviation min bɛ Mali bolo a tɛ jamana bolo G5 Sahel in kɔnɔna la donc aw hakili sigi ninnu tɛ ba la i tɛ se ka baara kɛ ni avion a jamana tɛ yen ko min ye baara kɛ ni avion k'a ma crasher i bolo ko min ye baara kɛ ni avion ye ko don dɔ ko accident ma deli ka i ka avion sɔrɔ o tɛ yen a tɛ jamana la est-ce que y'a faamu jamana bɛɛ américains ka F35 yɔrɔ kɔni a b'a dɔn F35 y'u ka dernier modèle ye wallahi américains ka F35 crashera foyi m'a sɔrɔ wa anw ka pilote an k'an k'an disi gosi a taara kɛlɛ kɛ ka se jugu la ka taa jugu bunte est-ce que y'a faamu n'a ka missile à guidage laser ye jugu buntelen kɔ imagine a natɔ de a jigintɔ k'a bɛna a ka base la est-ce que y'a faamu ni incident kɛra d'abord toujours an bɛ dugawu kɛ minnu banna ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ suma sebisiw don mais n bɛ yɔrɔ min fɔ avion taara a ka mission réussi a taara a ka mission réussi donc ninnu ye incident min ye nin tɛ se ka ban la avion problème bɛɛ a kɛra avion de chasse o a kɛra avion normal o avion décollé tɔ avion bɛ se ka problème sɔrɔ avion jigintɔ avion bɛ se ka problème sɔrɔ o ye diɲɛ avion sugu bɛɛ ye o ye diɲɛ avion sugu bɛɛ ye a décollé tɔ est-ce qu'il y'a faamu a n'a jigintɔ avion problème bɛɛ ye o wagati de donc anw ka pilote a ye baara min kɛ a ye mɔnɛ de bɔ an na a ye mɔnɛ bɔ an na a taara terrorisiw kɛlɛ wa avion ɲɔgɔn baden de b'an bolo TikTok la a ye image dɔ y'a la a ma mɛn a tɛ tɛmɛ tile 5 une semaine kan o mɔgɔw y'a image ye an ye avion dɔ ye est-ce que y'a faamu an ye avion dɔ ye o L o ni Sukhoi 25 L yɛrɛ tɛ kelen ye ani Albatros L tɛ kelen ye an y'a avion ye Senu est-ce que y'a faamu avion in bɛ ka jigin ka yɛlɛ a bɛ k'i nu layɛlɛ a bɛ ka atterrissage vertical a bɛ ka essayer k'a b'o kɛ o avion in
wallahi esi ya famu SU25 et SU25 te okono avion wore mado dans les jours à venir abena ye awyala ye TikTok kaun o avion a green SU25 ye chokomena donc fon be mali bulu mayira donc ni jagoya ni fengara an dusu se ka cacher o jagoya parce que mo sara esi ya famu mais en remplaçant Badé, Mali kele te jo, Mali opération te jo, Mali bara te jo, à me continuer terrorisme, à me bunter des jours comme de nuit. Faut être na boire avec la capacité là. Ou même mi foyer. Il va donc quoi qu'elle est. Ça dit ni incident qu'elle est. Bi Poutine mora kalamadron à Grina Kassim wele. Aïe ne kuma la mere. Avion crash qu'elle est. Poutine Kloga doit la Assimi Wele. Assimi Mogobe avion Joul la Touni. Aou Sigaga Ledro. Dans les jours à venir, Aou Bena Mie Aounyela Abenaye. Atena Mere Abenaye. Poutine Assimi Poutine ira de ka téléphone bo. Ka Assimi Wele. A Jatem Nedro. Coïncidence tao. Nintera bi. Poutine nga Assimi Wele bi. Orobe. Chamalido Aou Jigisi Wala Njigi Kain. Ani Jamana Mbeyoromula Jamana Titi Moko Janfa. A jamana mina ne ba bolo ko fu ay mina ndama wani ma bora kalama ay asimi ni ngai be avion jolle ko be kelege mina jolle ko wa ma dawma Poutine ngo ko asimi mi deli tellement que sonen doye tellement que ye che asimi tellement que ye horoy tellement que ye ledu tige tellement que bi ka ledu defa Poutine ngo asimi nera de be wole personnellement nga sommet do ka ngake Afrique Russie, nga au sommet là avec 2023, Assimi me fait ikana. Yoro ni be mo invité sommet là. Il va sur le ministre des Affaires étrangères ou de be a wolelike. Il va sur le de be lettre tignoma. Mais Poutine mo kere. Aire de téléphone bois clos là Assimi wele. Surtout bien donc incident mingera. E tchembolmo, a o sigaga le mi mena bois ko fait. A o sigidro aga ni lay mi mena boni ko fait. Tiens, ani jamana meilleur bolo billahi bloc jamana te minam ba bolo keleke minam ba bolo avion dagabana avion de dernière génération mais a bolo c'est réussite moko janfare pour Poutine ne Assimi wele bi Assimi ma wele Poutine ya wele kaka soutien affirmé a mako be minamina ba dama ako ka be fa ga ye kenenga est-ce qu'il y a famu ka be fait Assimi yere de ga ye en personne aka kenenga yoro Assimi nga déplacement manja. Mais Malion, en beba yina ou fa ka jena Assimi nga déplacer ni kelena Poutine kungo. A bega jena Assimi nga déplacer o kelena. Ni Assimi tara Assimi nye ni Poutine nye. Assimi nga convoi nato. Nama avion chama nama abe fin minte minaye. Abe fin minte minaye. C'est Poutine qui m'a dit ka téléphone boka présent welere. Mais Poutine nga ka téléphone niani Assimi kumako flade. Ni ou kumako flanane. En espace de 2 mois ou comment on flana en présent maintenant à présent à clancher bea à mandat que on est Poutine ma délicat comment on est Poutine en affaires étrangères de comment ou me comment on voit ay pays africain ta pays africain mini Poutine me comment à présent Poutine me comment daninda aga dogone nera bi songa fo comment to raga jana ngana na fokati mais téléphone me pays africain mini Poutine che daninda wallahi a pays africain a be compter donc mali de wa kila tige foi ça dit quoi foi ma ke quoi avion ne bambolo hélicoptère ou bambolo Mi-24 Mi-35P est-ce qu'il y a famu Mi-171 a Badé ne bambolo o temene ngo super ticano bambolo drone même mali bolo o temenengo est-ce qu'il y a femme albatros ou SU25 ou avion wora ou minte SU25 et mime ça de mununte jo SU25 goro olu avion fene be aya do imagine TikTok a kera ma me mo ya imagine a benala chote SU25 donc malidon même foyer ça dire aya aklisi au tigesi ça dire jugu au toga mana kange ay jugu tokma min kaduda uka ukma fo wallahi ni terrorisme ya korobo aw ta do ne mais terrorisme aw terrorisme ni mali armée be chokomna est-ce que vous voyez ay terrorisme ni nga mali armée nga avion nunu me chokoma nga hélicoptère nunu albatros nunu SU25 nunu
aw ni ala cɛ an bɛ tile min na ni fa tɛ dɔw la ni ala cɛ mɔgɔ bɛ minɛn kelen commandé minɛn kelen sanni yɛrɛ o dabila o tɛ kɛ yɛrɛ ni armée ka armement fɛn fɛn bɛ na i b'a sɔrɔ lot de don ni ye minɛn min kelen i bɛ taa sɔrɔ o bɛ fɔ a wɔɔrɔ ou bien o bɛ fɔ a naani m'aw ɲininka kabini an ka avion ye nali daminɛ a delila ka avion jumɛn k'a kelen nana a tɛ ko avion kelen nana bilahi minɛnmaw c'est à dire SU-25 ni kɔni tiɲɛna a y'an tɔɔrɔ mais a ɲɔgɔn baden de bɛ Mali armée tɛ jɔ de an ka opération tɛ jɔ a tɛ se an ka opération kan a tɛ se an ka kɛlɛ kan a tɛ se an ka stratégie militaire kan à chaque fois ni terroristes binna an kan a b'a ye à moins de 30 minutes armée bɛ réagir anw ka nin Sukhoi 25 ninnu mankan Albatros mankan bilahi a bɛ jugu laboli parce que n'u y'a mankan mɛn a bɛ sankolo fara a bɛ k'u kɔnɔ est ce que a faamu ko avion b'u kɛrɛfɛla yɛrɛ de la cɛ mɛ min fɔ a ye a kana tulonkɛ Mali la dɛ walahi Mali man ɲi a kana tulonkɛ Mali la bilahi ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ transition u ye wari min don minɛn na présenté wa présenté na min b'a baara kɛ donc bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i jigi sigi la situation est sous contrôle foyi ma kɛ min y'an tɔɔrɔ an ka mɔgɔ sara diyagoya o bɛ digi an na est ce que y'a faamu a bɛ digi an na donc an ka continuer ka da armée la opération bɛ continuer Assimi invitera Poutine fɛ Assimi natɔ o sommet la ne b'a dɔn u bɛna minɛn min d'a ma o sommet senfɛ est ce que a minɛn bɛ ko avion kɔnɔ ne ma d'a la n'a bɛ ko avion kɔnɔ a jateminɛ dɔrɔn bi avion ka crasher 9h Poutine ka Assimi wele Assimi mago bɛ minɛn jumɛn na Assimi ɲɛ minnu bila ka taa est ce que o b'i bɔ wa n'o t'i bɔ ala kama fɔ ye i mago bɛ fɛn o fɛn na Russie yɛrɛ de ko Poutine ko ale jigi tɛ farafinna jamana kan bi ka Mali bɔ parce que Poutine bɛ fɛ ka Mali de kɛ exemple ye farafinna tɔ ka da Russie ka coopération na ko gagnant don donc bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i jigi tigɛ bɛɛ k'i jigi sigi i m'a ye ne pane kelen tɛ min ye n tɔɔrɔ dɔrɔn pilote ka saya diyagoya o bɛ digi n na est ce que y'a faamu donc ne anw ka armée ka opération tɛ jɔ wa Mali armée minɛn min b'an bolo an bɛ se k'an sigiɲɔgɔn bɛɛ dɛmɛ n'u y'an demandé an ka avion bɛ se ka taa an sigiɲɔgɔn bɛɛ dɛmɛ n'u ye an demandé donc la situation est sous contrôle voilà donc aw ni ce aw ni baraji n bɛ aw fo salamu aleykum